Bifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ se aw bɛɛ ma ni ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛnen a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye Mali ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ale tile 22nan jaabi bɛɛ b'an bolo tile 23nan daminɛra a programme dɔw bɛ yen nɔ ani classement a bɛn'o sɔrɔ an ka bi jɛmu kɔnɔ. N'an bɔr'o la musolakaw fana ka championnat olu ka tile 7nan jaabi o dafalen b'an bolo an'u jɔyɔrɔko a bɛn'olu bɛɛ dafalen sɔrɔ an ka bi kunnafoniw kɔnɔ. N'an bɔra yen an bɛ taga fɛn min Afrique kɔnɔna na Ligue africaine des champions ale programme n'an bɔr'o fana kɔnɔ an bɛ taga Europe kɔnɔna na fɛn min ye Ligue européenne des champions fo ka se Europa League ma jaabi minnu bɔr'o kɔnɔ a bɛ n'olu sɔrɔ. Ninnu de bɛna kɛ aw ka bi kunnafoniw ye ka kunnafoni d'aw tulo kan aw denkɛ n'aw balimakɛ Cheikh Bukadari Magasuba a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a d'aw tulo kan cogo min na Mali ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ n'o ye an ka championnat national ale tile 22nan jaabiw la US Buguba ale cira espace fɛ 2 ni 0 AS Black Star ni AS Police dɛsɛra ɲɔgɔn na 2 ni 2 Club Olympique de Bamako ale binna Bakarijan ɲɛkɔrɔ 4 ni 1 11 créateurs US Bugu ni ale ci 1 ni Kanangolo AFE ni Real dɛsɛra ɲɔgɔn na 2 ani 2 Joliba AC ale seba sɔrɔ ATS de Koro ka 1 ni Kanangolo fɛmi Stade Malien de Bamako ale seba sɔrɔ Binga FC ka dolantan dumanba kɔnɔ 3 ani 2 fɛmi USC Kita ale ni ASCO olu dɛsɛra ASCO y'ale ci 1 ani Kanangolo. O kɔfɛ fɛn min ye tile 23nan ale dolantanw olu fɛnɛ daminɛra ATS de Koro ale ni Black Star olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2 ani 2 an ka enregistrement bɛ kɛ wagati min na dolantan minnu kan ka kɛ fɛn min ye AS Bakarijan ale ni US Buguba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Club Olympique de Bamako ale bɛ Isfasi bisimila AFE ni 11 créateurs olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ US Bugu ni bɛ AS Real bisimila Stade Malien ni Kitakaw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min AS Police ni Joliba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ASCO ale bɛ Binka o bisimila. O de kɔfɛ jɔyɔrɔ ko la sa jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ Joliba AC bolo kuru 48 Real bɛ tugu a la kuru 40 jɔyɔrɔ sabanan bɛ Stade Malien bolo kuru 38 cɛmancɛmaw la sa jɔyɔrɔ 4nan i bɛ Bakarijan sɔrɔ kuru 36 Buguba bɛ tugu ale la kuru 34 ASCO kuru 32 jɔyɔrɔ 7nan Binga kuru 31 jɔyɔrɔ 8nan bɛ AFE bolo kuru 29 jɔyɔrɔ 9nan o bɛ Isfasi bolo kuru 28 jɔyɔrɔ 10nan 11 créateurs kuru 26 jɔyɔrɔ 11nan bɛ Buguni bolo kuru 25 jɔyɔrɔ 12nan Club Olympique de Bamako kuru 25 jɔyɔrɔ 13nan n'o ye dugumamaw ye sa o bɛ AS Police bolo kuru 23 US Kita o bɛ tugu ale la kuru 19 jɔyɔrɔ 15nan bɛ ATS de Koro bolo kuru 19 jɔyɔrɔ 16nan o bɛ Black Star bolo kuru 15. N'an bɔra yen an bɛna an ka musolakaw ka jaabi la sa olu ka tile 7nan jaabiw la i bɛ a ye Amazon commune 5 ale seba sɔrɔ AS Sudu Baba kan o banna 4 ni 1 Real ale seba sɔrɔ Santoro ka 2 ni 0 Super Lion ale seba sɔrɔ Entente ka 3 ni 0 AS Saramaya an b'a fɔ ale fɛnɛ cira AS Momo fɛ 1 ni Kanangolo AS Étoile Isfasi ye 9 ani 0 kɛ ale la fɛn min AS Mande ale seba sɔrɔ Polisiw ka banna 3 ani 0 jɔyɔrɔ ko la sa pour alama ne bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 10 ani 9 jɔyɔrɔ 2nan bɛ Polisiw bolo kuru 10 ni 5 jɔyɔrɔ 3nan o bɛ Real bolo kuru 10 ani 3 AS Momo bɛ jɔyɔrɔ 4nan na kuru 10 jɔyɔrɔ 5nan o bɛ Santoro bolo kuru 6 jɔyɔrɔ 6nan o bɛ Saramaya bolo kuru 0 fɛn min ye groupe B la sa jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ Amazon bolo kuru 17 Super Lion bɛna jɔyɔrɔ 2nan na kuru 16 jɔyɔrɔ 3nan bɛ Isfasi bolo kuru 13 jɔyɔrɔ 4nan o bɛ AS Sudu Baba bolo kuru 8 jɔyɔrɔ 5nan bɛ Entente bolo kuru 4 jɔyɔrɔ 6nan sa ale bɛ Étoile bolo kuru 1 o bɛ ale bolo. N'an bɔra yen nin wagati na an bɛ na anw yɛrɛ ka zone kɔnɔna na n'o ye compétition africaine na i bɛ a jateminɛ dolantan minnu bolo dalen don an ka Ligue africaine des champions ale demi-finale la sa fɛn min ye Tout-Puissant Mazembe ale ni Al Ahly bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Espérance de Tunis ale bɛ Sandon bisimila o match retour olu bɛ kɛ ka bɛn fɛn min ye jumadon n'o bɛ bɛn an b'a fɔ avril kalo tile 26 ma Espérance de Tunisie ale bɛ tagama k'i kunda Sundowns ka El Ahly ale bɛ Tout-Puissant Mazembe bisimila ni jaabi min bɔra o la a bɛn'o sɔrɔ an ka kunnafoni nataw la. N'an bɔra yen an bɛna Europe n'an nana Europe an bɛna Ligue européenne des champions na an b'a fɔ olu ka Ligue des champions demi-finale commencé n'o ye match retour olu tun bɛ sen na fɛn min ye Borussia Dortmund ye seba sɔrɔ Atletico ka 4 ni 2 le Grand FC Barcelone ale cira Paris Saint-Germain fɛ 4 ani 1 Bayern ye seba sɔrɔ Arsenal ka 4 ni 1 bɛɛ tun bɛ ka dolantan min kɔnɔ n'o ye Real de Madrid ale ni Manchester City
ale tagamara ka taga City fe an b'a fɔ dolantan bana kelen ani kelen sanga 120 kɔfɛ fɛn min ye ngɔn ye n'o ye penalty la Real de Madrid be sɛbɛya sɔrɔ 4 ani 3 o kɔfɛ sa o demi-finalu Ligue des Champions demi-finalu olu be daminɛ ka bɛn arabado ma n'o be bɛn avril kalo tile 30 ma fɛn min ye Bayern ale be Real Madrid bisimila Dortmund ale be Paris Saint-Germain bisimila dɔgɔkun kelen dɔrɔn o kɔfɛ ka kɛ ka bɛn fɛn min ye an b'a fɔ mai kalo tile 7 ma Paris Saint-Germain ale be Dortmund bisimila Real Madrid ale be Bayern bisimila n'an bɔra an bɛ taga Europa League la n'an nana Europa League la an b'a fɔ olu fɛnɛ ka quart de finale o match retour olu kɛra o quart de finale minnu kɔnɔna na Roma ale ye seba sɔrɔ Milan se ka 2-1 Marseille ale ye Benfica ci 1 ani kanangolo Ngoyena Marseille ye 4 sɔrɔ Benfica ye 2 sɔrɔ West Ham Leverkusen o bana 1 ani 1 fɛn min Atalanta ale cira Liverpool fɛ o bana 1 ani kanangolo o demi-finale sa olu fɛnɛ kan ka kɛ ka bɛn alamisa ni o bɛ bɛn mai kalo tile 2 ma fɛn min ye alew la Marseille ale bɛ Atalanta bisimila AS Roma ale bɛ Leverkusen bisimila o commencement n'o ye match retour olu bɛ kɛ ka bɛn fɛn min ye mai kalo tile 9 ma Leverkusen ale bɛ AS Roma bisimila Atalanta ale bɛ Marseille bisimila ni fɛn bɔra olu fɛnɛ kɔnɔna na a bɛ n'o sɔrɔ an ka kunnafoni nataw la yɛlɛma sira fɛ an ka aigle an b'a da o tulo kan k'a fɔ an ka dolantanaw caman bɛ yen nɔ ni wagati in na fɛn min ye équipe bɛ dolantana minnu nɔfɛ o commencement dɔw ye Portugal kaw fɛ yen nɔ an ka dolantana min bɛ jouer France ni a tɔgɔ ye Kamori Dunbuya fɛn min FC Porto Sporting olu ɲɛmiru bɔlen dɔ ale la kosɛbɛ Amadou Haidara Dodo Allemand fɛ yen ale fɛnɛ ni Manchester City ka surun fɛn min ye Yves Bissouma ye nin wagati na Yves Bissouma tɔgɔ caman b'a nɔfɛ i n'a fɔ FC Barcelone i n'a fɔ Paris Saint-Germain i n'a fɔ Manchester United i n'a fɔ Arsenal i n'a fɔ Chelsea olu bɛɛ kelen don k'u ɲɛ jɔ Yves Bissouma la ni wagati na wa an ka simiden bɛ yen nɔ n'o ye Mohamed Doumbouya ye an b'a fɔ Doumbouya ale fɛnɛ a ka baara fɔlɔw daminɛ Mamadou Doumbouya Watford la u y'a accueilli ka ɲa u y'a bisimila ka ɲa Doumbouya an bɛ dugawu k'a ye a ye fɛn kura min daminɛ ni ala ka o ɲa bolo n'o an bɔra an bɛ taga RB Leipzig la fɛn min ye an ka cɛden ni o ye Dawuda Gindo ye an b'a fɔ bi a fɛnɛ ka sugu ka di kosɛbɛ kosɛbɛ Europe tɔn caman bɛ a nɔfɛ an bɛ to kunnafoniw kɔnɔ ni jaabi minnu sɔrɔla a b'olu sɔrɔ an ka donna nataw kɔnɔ ni ne bɛna kɛ k'an ka bi kunnafoni kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni ala ma basi kɛ an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ aw k'an bɛn